araba ye sunkalo tile 19 ijira bakele kɛmɛ naani ani bi naani saba telen ye taa mafilɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan assalamu alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen min bɛna walawalali ka ye farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ. Kɔɔri sɔngɔ a yirala k'a fɔ ko farangali dɔ kɛra a la ka sabu kɛ a kun bɛ 56 la a bɔr'o la ka taa 57 la. Nigeria jamana kunnafoniw na maa sababuyenko olu de bɔnɛna u ni na maa 19 olu kɔni banala kosɛbɛ a kɛra mugu pɛrɛnta dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ. Ayo bisimila kukura aw ka kunnafoni kɛnɛ kan an ka jamana gouvernement ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni compte bancaire dɔ kɔni dayɛlɛ banque la ni o de ye Banque pour le développement du Mali bakuruba fɔla BDM yasa maa minnu bɛ yen nɔ ni kɔni bɛ fɛ ka u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga in ma kasabi ko ta fanfɛ u bɛ se ka u ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ o sira yɛrɛ fɛ cogoya min na o de la a yirala k'a fɔ ko avril kalo tile 18 san 2022 a yirala k'a fɔ ko nin compte bancaire kofɔlen kasabi min kɔni donna kɔnɔ a bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 100 ani a kunkanfɛn de la o kadara kɔnɔna la minisiriso min ka kɔɲɔw bɛnnen don o ma u ko k'u bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de bɛ yen nɔ k'i bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cɛmancɛ fanga in a kɔni bɛ se ka san sɔrɔ cogoya minnu na. Angɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ko ni wagati laban ninnu na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kan a kɛra sababu ye kɔɔri sɔngɔ yɛlɛn kɛra ale fɛnɛ la ni kun ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kɔɔri ale kilo kun bɛ taa 56 la nka a bɔr'o la ka taa 57 bɔyɔngo la kɔrɔ b'a yira k'a fɔ dɔrɔmɛ 1 o kɔni de yɛlɛnna a kilo sɔngɔ kan ni kunnafoniya ninnu dira sɛnɛkɛlaw u ka lajɛba 12nan dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ n'o ye 12e session du conseil supérieur de l'agriculture ye min ɲɛmɔgɔya kun bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita bolo o kɛnɛ kan an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa fɛn min ye sɛnɛkow ye o bɛ se ka don bala cogo min na yaasa sɔngɔ jigin bɛ se ka kɛ an ka jamana yɛrɛ a sɛnɛfɛnw na. Walasa yɛlɛma yɛrɛ bɛ se ka don hali sisan an ka sumansiw sɛnɛli la ka se an ka kɔɔri ma fo ka se an ka baganmaraw ma a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sɛnɛkɛla ye ale nin yɔrɔ ye mun ye angɛrɛ yɛrɛ ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilo 50 bɔɲɔngo n'u b'a fɔ ma ko angɛrɛ minéral la o kɔni bɛ tali kɛ 2500 bɔɲɔngo de la fɛn min ye angɛrɛ organique ye a yirala k'a fɔ ko sɛnɛkɛla nin yɔrɔ yɛrɛ ye mun ye o de ye 500 bɔɲɔngo de fɛn min ye kɔɔri kisɛ ye a yirala k'a fɔ ko o sɔngɔ yɛrɛ kɔni nana dɔrɔmɛ 50 ani a kunkanfɛn yɛrɛ de la n'i y'a jateminɛ dɔw yɛrɛ kɔni farala ale sɔngɔ kan ɲina ka tɛmɛ salon kan sefa wari miliyari 400 ani 56 bɔɲɔngo o de kɔni ɲɛsinen don an ka sɛnɛ baaraw yɛrɛ kɔni ma o de la a yirala k'a fɔ ko o kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ hakɛya min yɛrɛ kɔni ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la angɛrɛ kow ma walasa kɔɔri baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na o de bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 54 bɔɲɔngo de la i n'a fɔ an ka jamana marabagaw olu yɛrɛ kɔni ye o waleya bila sen kan ɲɔgɔn ye ba min kɛra sɛnɛ yɛrɛ kun kan anw ka jamana kɔnɔ n'o kɛra o tako 2nan ye o baara kɔni kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛma an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se an ka gouvernement ma caman ma o ni CMDT ɲɛmaaba APK ɲɛmaaba Sanusi Buyasila olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kan an ka cɛmancɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni ye foli ta ka ɲɛsin an ka cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o ni mɔgɔw ma bɛ baara la walasa sɛnɛ ni baganmaraw yɛrɛ bɛ se ka don bala anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na salon kɔɔri baara kɔni kɛra lawasa ye o de la an ka jamana ɲɛma kɔni ye foli ta ka ɲɛsin ma hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya o ni coronavirus bana yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka sɛnɛkɛlaw ka cɛsiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali a jɔyɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ ta tuguni kɔɔri baaraw kɔnɔna la walasa hali sisan nin baara ɲuman ninnu bɛ se ka to sen na cogoya min na fɛn min an ka cɛmancɛ fanga ma ɲɛma ye colonel Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni ye laɲini dɔw kɛ gouvernement maaw la nin sigi in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'u ka sariya dɔ bila sen kan mun bɛ sɛnɛ baaraw yɛrɛ cogoyaw kɔni sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko loi de programmation ka fara o kan a y'a laɲini fɛn min ye sanji ye avion yɛrɛ bɛ sanji mun bila ka na u ka o baaraw kɔni fana jateminɛ samiya daminɛ fo ka na se a laban yɛrɛ ma ka tila ka programme spécial yɛrɛ dɔ ta ka ɲɛsin sɛnɛfɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sumansi ni nakɔla fɛn minnu bɛ ni maaw yɛrɛ kɔni bɛ olu dun kosɛbɛ ka fara o kan a y'a laɲini angɛrɛ minnu bɛ n'u bɛ dilan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la maaw k'u cɛsiri kosɛbɛ olu yɛrɛ baarali de la.
Ministre mi ka konyo benendo lakana ko ale ni kelekece koro olu ka konyo ma anga jamana kono colonel Sadio Camara ale yɛrɛ kɔni ye CEDEAO o ka nɔlabila dɔ bisimila anga jamana kono ni o de Mario Gomez Fernandes ye a kɛra kunungo tarata a kɛra u yɛrɛ ka salle de conférence yɛrɛ kɔnɔna la ni ma kofili min ni a nalen na kɔni filɛ a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔn bɔ anga jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ka cideni don a ka nalu yɛrɛ kɔni kun ye teriyaw de ye o kadara kɔnɔ u ka kumaɲɔgɔnyaw o bolila fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛn na an ka jamana a bɛ lahalaya min na ni wagati laban ninnu kɔnɔna la a kɔni ko a bɛ a laɲini bɔda bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na yaasa fɛn min ye an ka jamana ye a bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna la hali sisan nɔ Monsieur Gomez ale ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa teriɲɔgɔnya min bɛ CEDEAO jɛkulu ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sigi cogoya minnu na ale ni bɔdaw bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ gɛlɛya la cogoya min na ni lajɛ kofɔlen in kɛnɛ kan ni minisiriso kofɔlen in olu ka secrétaire général de division Sidiki Samake ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se inspecteur général des armes et services général de brigade Brahima Jabate ale ni maaba caman wɛrɛw halisa finitigilakaw ta fanfɛla la fɛn min ye Faransi finitigilakaw ye Force Barkhane a yirala k'a fɔ olu kun sigilen don Gawo kɛrɛnkɛrɛnna Gosi yɔrɔ min na ko u kɔni bɔra o yɔrɔ kofɔlen na ka u sigiyɔrɔ kɔni di an ka jamana finitigilakaw ma ni o ye faamaw ye ni yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye ni a kɔni kun sigilen don kabini septembre kalo la san 2018 finitigilaka ninnu fɛ ni o ye Faransi finitigilakaw ye nka an ka jamana finitigilakaw olu kɔni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ ta ka ɲɛsin u ma a yirala k'a fɔ communiqué dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ ko ni ma kofɔlen ninnu u wulila ka bɔ yen ka u siginɔw di an ka jamana finitigilakaw ma. Avril kalo tile 19 san 2022 fɛn min ye Gosi yɛrɛ kɔni ni Force Barkhane mɔgɔw ka kan yɛrɛ bɛ o kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni u ka minɛnw cɛ ka place di anw ka finitigilakaw yɛrɛ ma ni baara in yɛrɛ bɛ bila minɛn mun kɔnɔ o de ye Faransi président yɛrɛ ka laɲini n'a y'o kɛ février kalo tile 17 san 2022 k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka minɛnw cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ u yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na u ka communiqué kɔnɔna la hali sisan Faransi ka finitigilakaw ka communiqué kɔnɔna la y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni kelen ka kan bila ka di an ka finitigilakaw ma ko baaraw yɛrɛ kɔni labɛnna fo k'a ɲɛ ko wa ko a kɛra an ka finitigilakaw fana ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kabini septembre kalo kɔnɔna la san 2018 fɛn min ye Gosi base yɛrɛ Barkhane mɔgɔw yɛrɛ kɔni ye baara caman kɛ o kɔnɔna la o ni an ka finitigilakaw yɛrɛ ka jukɔrɔmadonni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la u kɔni ye bamacimaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ hali sisan communiqué in kɔnɔna la lakana kɔni nane Gosi yɛrɛ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko base in kɔni fana y'a to olu yɛrɛ kɔni sera ka na ni projet caman ye nin yɔrɔ kofɔlen na walasa maaw bɛ se ka lafiya cogoya min na ni o dɔ bɛ tali kɛ kalanko denmisɛnninw ka lafiya kɔnɔna la fo ka taa se kɛnɛya yɛrɛ kɔni ma o de la u y'a yira k'a fɔ ko olu ka tagali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko diɲɛ selege naani tɔnba maa dɔw fana kɔni u dɛmɛ a kɔnɔna la walasa hali ni olu taara ni projet nin yɛrɛ bɛ se ka to sen na cogoya min na Faransi finitigilakaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu ni Gosikaw kɔni u ka sigi kɛ bɛn yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la o ni karama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kuma min na olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka minɛnw cɛ ka taa ko ka nin yɔrɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni lakana ko baara bɛ anw ka finitigilakaw yɛrɛ de kɔni bolo faamaw u y'a yira k'a fɔ Faransi ka finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ duwawu kɛ an ka armée u ka baaraw taabolo bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na hakililajigila février kalo tile 17 san 2022 fɛn min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye Emmanuel Macron ale yɛrɛ de kɔni kun fɔlɔla k'a fɔ ko fɛn min ye olu ni u dɛmɛbagaw ye ko u bɛna u ka minɛnw yɛrɛ cɛ ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kama fɛn min ye Gosi bɛna ka fo ka taa se Gawo base ma olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna datugu armée française fɛ ni ka o bila anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan hali n'o y'a sɔrɔ yanni o fana cɛ fɛn min u ka base n'o bɛ Kidal Tessalit Tombouctou olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan bi na Sunkalo wagati kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ ko maaw ka dumunikɛtaw olu yɛrɛ kɔni bɛ falen kosɛbɛ o kadara kɔnɔna la maaw kɔni bɛ dumuniw caman ka o labɛn ka bɛn suntigɛ wagatiw ma o de ye sen fɛ a yirala k'a fɔ ko dumuniw caman o kɔni bɛ tiɲɛ ka sabu kɛ sun kɔni mana tigɛ maaw tɛ se ka nin dumuni ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔnɔna la dumuniw caman olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ ɲamaminɛnw yɛrɛ kɔnɔna la ni dumuni latiɲɛ minnu filɛ nin ye an kɔni wulila ka
se maa dɔw ma yaasa olu bɛ se ka ɲɛfɔli kan ye cogoya minnu na silamɛya ale yɛrɛ bɛ mun fɔ dumuniw lacɛnni yɛrɛ la ni kalo barikaman yɛrɛ kɔnɔna la ka sabu kɛ ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wagati kelen mun na dumuniw bɛ taa ɲamaminɛw kɔnɔ o wagati kelen na maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni tɛ ka dumuni sɔrɔ ka a kɛ an ka jɛ ka ni jaabi ninnu lajɛ. I ye mun fɔ ta ɲininkali don a bɛ maa dusukun kasi mais tiɲɛ de don ka d'a kan an ka société kɔnɔ fɛn dɔ a bɛ kɛnɛ kan n'o ye sunkalo kɔnɔna na maaw ka tiɲɛniw bɛ bonya baloko fanfɛla la dumuniko fanfɛla la an dun b'a dɔn maaw bɛ sun mago bɛ dumuni na o waati de la mɔgɔ bɛ suguru la mago bɛ dumuni na mago bɛ ji la mago bɛ minfɛnw na o waati de la fɛnɛ Ala y'a nɔgɔya minnu ma o sɔn caman bɛ kɛ fitiriwale Ala ma n'a tiɲɛni ye an b'a tiɲɛ u b'a a tobi a lɛsɛ k'a dama tɛmɛ mun ka ca u ka mako ma a tɔ fɛnɛ ka tila k'a tɔ bɛɛ bɔnni o ye fɛn ye vraiment kuma bɛɛ n'i ye poubelle lajɛ i bɛ dumuni de ye poubelle kɔnɔ cogo la i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na nin ka jan Ala tala ka yamara kan na Ala y'an bila min na o tɛ ɲɛ nin ye silamɛya kuma ye mun ni silamɛya ka laɲini tɛ kelen ka d'a kan Kuranɛ kɔnɔ Ala b'a fɔ Ala de y'a yamara kan ka dumuni kɛ ko kulu washrabu maa ye min fɔ ka d'a kan wala tusrifu a ko a bɛ mun ɲini an fɛ an ka dumuni kɛ ale Ala de dumuni jigin ka d'a ma w'ale ka hinɛ de ka d'a ma minfɛn minnu bɛ a y'o d'a ma a ko a ye dumuni kɛ a ye minfɛnw min mais a y'a hakili to min na a kana dansago a kana damatɛmɛ kɛ ka d'a kan ni Ala tɛ damatɛmɛkɛlaw fɛ o kɔrɔ ye mun ye an ka hakili to a la k'a fɔ i bɛ dumuni minnu dun i bɛ dumuni minnu min i bɛ minfɛn minnu min i k'i jija i mago bɛ mun na Ala ka nɛɛma de don ka d'i ma a barikadali sira la belebele o de k'a utiliser bien o y'a laɲini fɔlɔ ye filanan ye mun ye i ka tilali kɛ i ni maa cɛ maa min bɛ yen n'o tigilamɔgɔ n'o maa ɲɔgɔnna sɔrɔ e ka kɛ sababu ka Ala ka hinɛ lase o tigilamɔgɔ ma e ye min sɔrɔ o b'e bɔ i ye nin yɔrɔ sɔrɔ a la mun bɛ bɛn e yɛrɛ ma i n'i ka denbaya ma ka tila ka kɛ sababu k'i foni i bolo labɔ n'a ye tuguni k'a di maa ma maa min bɛ yen n'o o fana ma se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ o ye fɛn ba de ye mais o de e kelen k'a bɛɛ utiliser i mago bɛ mun na k'o dɔrɔnin t'a la a tɔ k'o bɛɛ bɔn a tɛ e nafa a tɛ se ka maa yɛrɛ fana nafa nin tɛ silamɛya ka laɲini ye nin tɛ silamɛya ka laɲini ye donc an b'o fɔ ka kumakan lase dutigiw bɛɛ lajɛlen ma k'a lase tuguni n'o ye sotigiw ka d'a kan musow de tobilikɛlaw ye u k'u hakili to nin yɔrɔ in na an ka suntigiw labɛn o ka ɲi an ka dumuniw labɛn ka ɲɛ o ka ɲi mais an k'an jija an k'a labɛn ka bɛn an ka hakɛ ma an bɛ mun dun k'an fa la halala kɔnɔna ka sɔrɔ an ma dansago wa min ka fisa ka tɛmɛ o kan mun bɛ accident mun b'a kan an kana t'olu bɔn an k'o lase mɔgɔw ma maa mun bɛ n'olu mago b'a la Ala ka hinɛ la Ala k'an dɛmɛ o kɛli fana la o kɔfɛ farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Nigeria jamana kunnafoniw na maa 3 bɔɲɔgɔnw olu bɔnɛna u ni na maa 19 olu yɛrɛ kɔni banana kosɛbɛ o sɔrɔla mugu pɛrɛnta dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna bariso dɔ yɛrɛ kɔnɔna ninnu kɛra kunnafoni min dira polisilakaw fɛ u ka kunnafoni di so dɔ ma ni mugu pɛrɛnta kofɔlen in bɛ ci waati mun na a yirala k'a fɔ ko maa caman de kɔni kun dalajɛlen don u ka yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni maaw kɔni bɛ caya o yɔrɔ kofɔlen in na n'u bɛ taa u ka minfɛnw min o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de senfɛ a yirala k'a fɔ ni mugu pɛrɛnta kofɔlen ko a bilala maa dɔ de kɔni fɛ maa min kɔni bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni ma ye fɔlɔ nka ko ɲininiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ sen na yaasa k'a dɔn maa min kɔni ye nin waleya jugu in kɛ ka nin mugu pɛrɛnta kofɔlen in bila ka se ka dankari kɛ adamadenw ka ɲɛnamaya la. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale yɛrɛ kɔni ye maa kura dɔ sigi vice président la u ka jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye banki baarakɛla ye n'a bɛ fɔ o ma ko cɛmɔgɔ Méliette Kone hali n'a sɔrɔla u ka ministre ɲɛma Patrick Achi ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigira a ka baarakɔrɔw la ni ma kofile min filɛ nin ni o ye cɛmɔgɔ Kone a yɛrɛla k'a fɔ ko wari bonba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko BCEAO o gouverneur don kabini san 2011 wa ko économiste ba don i n'a fɔ Alassane Ouattara ale yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la ni o de senfɛ a filɛ ka nin ma kofilen kɔni ta k'a sigi ni vice président jɔyɔrɔ in na a kɛra u ka lajɛba dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min ni u ka wasadenw ale ni u ka sena maaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan a kɛra u ka jamana fan min na o de y'a musokɔrɔ ye Alassane Ouattara a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw la ko nin ma kofɔlen min filɛ nin ye ko a ka baara ɲɛdɔn b'a la wa ko ale yɛrɛ ka danaya b'a kan tigɛraw caman o kɔni kɛra ka monsieur Kone ale bisimila wa ale yɛrɛ fɛnɛ wulila ka taa tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ani jamana ɲɛma Alassane Ouattara u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ donna nataw la a yirala k'a fɔ a kan ka qualification kɛ yaasa ka se a ka baaraw daminɛ. Afrique du Sud jamana kunnafoniw na sanjiba min nana u ka jamana kɔnɔ a kɛra tiɲɛniba ye u ka jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maa 443 bɔɲɔgɔnw ka olu bɔnɛ o ni na halisa ɲinini tɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni kunnafoniya ninnu kɔni dira tarata don u ka jateminɛ labanw yɛrɛ kɔni senfɛ
Ministriw kɔni k'u makɔnɔlen don u ka yɔrɔ la waliya yɛrɛ jugara yɔrɔ min na kosɛbɛ ni o ye Durban ye yasa ka taa lajɛli kɛ tiɲɛniba minnu kɛra ekɔlisow la kalansow fo ka taa se u ka sobaw ma nka yanni o cɛ u ka jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale yɛrɛ fɛnɛ kun ye ɲinini kɛ ka taa i ɲɛda yɔrɔ kofɔlen ninnu kan k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛniba de kɛra wa a y'a yira k'a fɔ ko waliya dɔw kan ka sigi sen ka joona yasa ka se ka dɛmɛ don nin ma kofɔlen ninnu ma ni sanjiba min n'a kɔni filɛ nin ye a kɛra sababu ye ka se ka tiɲɛniba de don Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye so 4,000 bɔngo o bɛɛ lajɛlen ni kɔni tiɲɛna ni sanjina in senfɛ wa ba caman wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka lajɛ dɔgɔtɔrɔsow caman olu tiɲɛna fo ka taa se ekɔliso 150 bɔngo ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna ni sanjina in senfɛ. Union Africaine jɛkuluba u ka commission o ciden ni o ye Musa Faki Mahamati ye ale kɔni y'a yira kumakan dɔw senfɛ tarata don k'a fɔ ko Rusi jamana u ka kɛlɛ ani Ukraine cɛla la u kan ka adamadenya hakɛw ko olu latanga o kɔfɛ fɛnɛ a tilala ka wele bila u ma yasa kɛlɛ in a bɛ se ka ban cogo min na Monsieur Faki ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ni jɔla in na Union Africaine jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la ale kɔni ye kumakan dɔw bila bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ye nɛgɛjuru sira dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ Rusi jamana maaw olu ka maaba dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ye Serge Lavrov ye o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni y'a ɲɛfɔli k'a ye k'a fɔ ko u ka kɛlɛ ninnu kɔnɔna la adamadenya hakɛw latangali o kan ka kɛ wa ko fɛn min ye kumaɲɔgɔnyaw ye u ka lajɛ ka o dɔw sigi sen kan yasa ni kɛlɛ kofɔlen a bɛ se ka ban cogo min na. Ni ne kɛra garisɛgɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan telen ɲɛta sugantili y'a ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye a bɛ se ka kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook walima YouTube ni Ala ma basi kɛ sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni wagati kelen ni nin kɛnɛ kelen kan yasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma inshallah.